folo folo lahiya re al-aslimu ya asluha lahiya anana chugudi wa amsa ga fo lahiya shariado ala adi ala kira mando sallallahu alaihi wasallama ka kella degeliye nabila ibrahim ala teri ibrahim ka keka oka sunna awa kontine o sunna ye jumenye nabila ibrahim kuma mina ayaye sugola a fara ko aka den kantige ayi sogo indafa ayi layru ta ala ka bake ayi layru dafa ayi den mine ko abe den kantige ina fo aba mechugo mina don bawo fe aywa amasaka den kantige a toro de la alaye saka jigi ka bo sanfe ka di jibrila makana ka den kuma bonu oye mo kera ka ismail akumena demin kantige ko ismail saka jigi kera ka awa akuma bo ma ala ko korona kono wa fadainahu bi dhibhin azimin wa tara aba fotul ko wa tarakna alayhi fil akhirina kwanye ismail kuma boni saka jigi ni kantigel feno kabbo o kuma tuguni anye oke sunnay ko no to dugu kulula ya famu kuma hore kera sunnay aywa dukuluka ala ya adi ala kira fana kan mantuma kuma lahiya ni lahiya bo abina fu ibeka ibrahim ar ladige nabila ibrahim lahiya fasmandiya ambe hadisa kelen dandro ala kira sallallahu alaihi wasallama akoko silame ma fenke seliba dona min kafsa kateme juli boninga okoro silame ite bara shike seliba dona min barajiga bokateme lahiya kantike ka kuma lahiya abeke sornal donye iye kiyama dona kuma har na fasmantiya dara uma kuma ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ala kan noya silame bilajede hukumuha lahiya kiti sunnatun ala almustati sunna de do nasibe mamiye nasibe mu'miye akera demse wa akera balighe wa akera cheye wa akera musoye wa ibe voyage la wa ite voyage la wa bo lahiya sunna do nasibiye a wari bi bolo wari ni imma go gelembate warina ni wari bi bolo na bi saka lahiya sa wari ndo ebsaka do lahena ati imma go sa ati ka haju gelen sa o kuma sunna do e ka lahiya ikasa ika kandige bo na ya soro mo mi be hijikero la wotigila mo sendala aywa min kanundo alaka hakela we hadiyai ya famu donc min kanundo ka hakela aywa we hadiyai naam okuma lahiya muni mumbeke lahiyai jumen kaf sakat ma bela jilenka min beke lahiyai boye bagam misen ne oye sagani ba ani mishi ani nyame na be fo mako an'amu wal ma al an'am sogono bagaw kara hullemu ma oye ni fennani an'amu oye fennani o fennani oye alghanamu oye sagani bay wal ibilu wal baqar sagani ba ani mishi ani nyame nini biseka ke lahiya bo min kaf sakate ma bela jelenka oye sagajigi o kofe ba o kofe mishi o kofe nyame bo sagajigi mi makobo wole kaf sakate me kobolenka sagamin koboleno bo sagamin fana koboleno fana kaf sakate me baka bajignin kobo balka bajigni mi fana kobolendo kaf sakate me
bamuso kan y'a faamu bamuso fana ka fisa ka tɛmɛ ayiwa misi kan wa hakada misi fana ka fisa ka tɛmɛ ɲaamɛ kan tuma min kɔni ka fisa n'a bɛɛ o ye sagajigi ye u si hakɛ an filɛ ka nin fɛn naani min fɔ san hakɛ jumɛn bɛ n'o bɛ wasa o la o ka kɛ lahiya ye fɔlɔ saga bon sɔsɔli b'o la dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ maliki yɛrɛ ka madhabi kɔnɔ a bɛ kitabu dɔw kɔnɔ ko kalo 6 o y'a dɔgɔma ye min ye kalo 6 dafa o y'a dɔgɔma ye bon dɔw ko kalo 8 dɔw ka bɛ se ka kɛ kalo 9 dɔw ka bɛ se ka kɛ kalo 10 wa hakada dɔw ka bɛ se ka kɛ kalo 11 dɔw yɛrɛ ko san 1 bon nin bɛɛ lajɛlen fɔlen don saga la ko kalo 6 ayiwa ka taa o sanfɛ o bɛɛ fɔlen don alimami maliki yɛrɛ ka fiqh kitabu kɔnɔ ayiwa mais ba kɔni ko fo ka san 1 dafa ba fo ka san 1 dafa ka don san 2nan kɔnɔ i n'a fɔ a ka kɛ kalo 13 misaliya la walima kalo 14 san 1 ani dɔ bon fɛn min ye misi ye bon ko ka san 2 dafa a ka don san 3nan kɔnɔ dɔw fana ko a k'a sɔrɔ a ka san 3 dafa ka don san 4nan kɔnɔ to ko ten o fana kuma fila fɔlen dɔ la an ka fiqh kitabu kɔnɔ dɔw ko a ka san 2 dafa a ka don san 3nan kɔnɔ dɔw ko la a ka san 3 dafa a ka don san 4nan kɔnɔ bon fɛn min ye ɲaamɛ ye a k'a sɔrɔ kɔnɔ u ye san 5 dafa a donna san 6nan kɔnɔ bon nin de ye u siw hakɛw ye bon